Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ni mabakɔrɔba min ye télé Joliba TV News tolo tɔgɔ min na to n da tolo télé a bɛɛ ye kelen a bɛ ni kana kɛ kelen Joliba TV News jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o di a bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na an b'a fɔ ɲɛna ko aw ni sɔgɔma min y'a ka kunnafoni sɛbɛnw ye olu lakali waati sera an fɛ yan nɔ bi ye tarata ye décembre kalo tile 20 san 2022 limanaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an minnu bɛ k'an lamɛn ani an minnu bɛ k'an filɛ nin wagati na bɔlɔlɔ sanfɛ la radio Joliba fiɲɛsiraw kan min ye télé Joliba TV News Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka yira k'a fɔ ladala jɛmukan fɛ yan min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se jumadenw ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw an bɛ sigi ni kɛnɛ in ka gafew mana bɔ ka se ka o kɔnɔkuma lakali aw ye o kuma jɛ ka baara don kumaso kɔnɔ ne tɔgɔ ye Amadu Jalo Amadu Tolo bi yan nɔ Tolo i ni sɔgɔma Amadu Jalo i ni sɔgɔma nba kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ na ayiwa an sera kɛnɛ kan kosɛbɛ Tolo min ye jɛmukan ye an bɛ don a kɔnɔna la yan'an ka da don kunnafoni sɛbɛnw na kosɛbɛ ayiwa ni foli b'i bolo an ka don kɛnɛ kɔnɔ foli i y'a fɔ an b'a kurakuraya ka di min ye télévision Joliba filɛbaa bɛɛ lajɛlen ka taa se radio Joliba a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ su ani tile an bɛ yan olu kama kosɛbɛ Tolo ni ye anw sigilen nin kɛnɛ in kan yan kosɛbɛ ayiwa an tɛ yan ko an bɛ maa ni dun ka fɔ dɛ ayi an bɛ yan ka se ka kibaruyaw min ye kunnafoni di sɛbɛnw yɔrɔ olu kɔnɔkumaw kosɛbɛ i b'a sɔrɔ Tolo maa min bɛ journal kalan ayiwa dugu in kɔnɔna la yan o de ka dɔgɔn kosɛbɛ yɛrɛ n'i y'a lajɛ jɛmukan in bɛ kɛ fan caman fɛ a bɛ kɛ téléso ni radio sow caman na kosɛbɛ a bɛɛ kun de a caman bɛ yen a bɛ kɛ bamanankan yɛrɛ la a kun de ye jamanadenw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na kosɛbɛ nka i ka fɛn fɔ kunnafoni kɔnɔ Tolo kunnafoni fana ye min fɔ i kana taa nasɔngɔ fara a kan o t'a dɔ ye o tɛ ko in ye parce que ko in an ɲɛ b'a la a kɛbaa ka ca kosɛbɛ revue de presse kɛbaa ka ca nka u k'a lajɛ min bɛ fɔ min bɛ sɛbɛn kunnafonidilaw fɛ kosɛbɛ Tolo u k'o de fɔ min sɛbɛnnen don i k'o fɔ o de ye ladiriya yɛrɛ kosɛbɛ ni dungɔ fɔ yɔrɔ tɛ min sɛbɛnna e ye dɔ ka kunnafoni ta a ma min fɔ o kunkolo man di e ye ka taa fɛn fɔ o kan min t'o jogo ye kosɛbɛ min tɛ o taabolo ye Tolo an kunnafonidilaw an fana bɛ jalaki nin yɔrɔ in na dɛ ɲɛɲiniliba de bɛ baara in kɔnɔ Amadu an y'o de fɔ o de kama kunnafoni yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ yɔrɔ la a bɛ f'i ye ko tu t'en tiens au fait les faits sont sacrés les commentaires est libre o ye tiɲɛ o ye tubabukan ye k'i ka to gafe in kɔnɔ gafe bɛ ka min fɔ o de di kosɛbɛ kunnafoni yɛrɛ fara kan dɔrɔn i ye tiɲɛli nati kunnafonidila yɛrɛ kosɛbɛ Tolo e man ka foyi fɔ i ma min ye kosɛbɛ i ma min mɛn o de y'a to a fɔra ko les faits sont sacrés kow bɛ se ka gɛlɛya kow kɛcogo bɛ se ka gɛlɛya kosɛbɛ ko n'a kɛra a fɔli bɛ se ka mɔgɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ nka kunnafonidila mana min ye i ye ko ye fɔko ye i ye ko ye fɔko bɔ a b'o de fɔ kosɛbɛ parce que o de y'ale ka baara ye a fɔra ko a ka mɔgɔw kunnafoni nka kana taa fɛn fara a kan kana nasɔngɔ d'a kan parce que ne ye fɛn fɔ fɛn min ni i m'o ye i m'o mɛn Tolo i b'i lamɛnbaga bila fili la kosɛbɛ walima maa min bɛ k'i lajɛ i b'o bila fili la maa bahirika dun bɛ ka e de lamɛn maa bahirika bɛ k'i lajɛ baara in gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ ye nin a gɛlɛma yɔrɔ de ye nin parce que Tolo n'a fɔra ko diffamation walima i ka taa mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ Tolo i b'a sɔrɔ n'i ye a tɔgɔ ye di dunan gosilen a jagi la denkunikɛyɔrɔ la tiɲɛ la i b'a sɔrɔ a ye ko dɔ kɛ a ko ko den fa walima den n'a fa bɔn tɛ walima a n'a ba bɔn tɛ siga t'a la o dun ma ɲini i fɛ i nana de i t'i ka dugawu kɛ ka taa kosɛbɛ kunnafonidila Tolo an fɛ yan Mali la yan kɛbaga cayara kosɛbɛ kunnafonidila ka ca nka a baara in a ka kan an k'a ɲini ka a ɲuman boloda kosɛbɛ o de ka ɲi a ɲɛɲini n'i y'a ɲɛdɔn i b'i waleya n'a ye kosɛbɛ baara in man gɛlɛn mais anw yɛrɛ de b'a gɛlɛya an yɛrɛ ma n'i y'a gɛlɛya a bɛ gɛlɛya nka n'i y'a ɲini k'a dɔn fana fɛn nɔgɔn tɛ tɛmɛ a kan kosɛbɛ n'i y'a kɛ k'a ɲɛ fana Tolo e bɛ tɔgɔdiya sɔrɔ e bɛ maa minnu kunnafoni kosɛbɛ i b'olu bila sira ɲuman kan i y'a ye kosɛbɛ bon ko in ye nin taabolo de ye ayiwa Tolo nin y'an sigilen kɛnɛ kan gafew bɛ y'an bolokɔrɔ yan kosɛbɛ
an na lajɛ ka don kɔnɔna la tolo ala kana fɛn bɔ an da inshallah fɛn min bɛ n'o bɛ an se kungo ma parce que jamana in ma nɔgɔ bi jamana in ka gɛlɛ bi fo ka fɔ bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini na bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini na jamana min kɔnɔ i t'i jija fɛn ka bɔ i da fɛn min bɛ n'o bɛ na ni basigi ye o kana na ni kɔlɔlɔ ye o tuma an bɛ ala de deli tolo fɛn ka bɔ an da fɛn min bɛ n'o bɛ kɛ jamana in a ɲɛsira ye an bɛ don kunnafoni kɔnɔ kosɛbɛ n'an donna kunnafoniw kɔnɔ sa an b'a daminɛ ni min ye nouvelle horizon ye Amadu nouvelle horizon ale ye laseli dɔ kɛ bi a y'a yira k'a fɔ ko chef d'état major min ni o bɛ Guinée Bissau armée kunna ni o ye général Biange Natam ye sa ko ale ye laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin CEDEAO yɛrɛ ka wulikajɔ ma ka ɲɛsin banbagacimaw ma kosɛbɛ tolo kuma in ɲɛna kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ nouvelle horizon Général Biange Natam ale de ye Guinée Bissau olu ka finitigiw ka ɲɛmaaba ye n'o ye chef d'état major général des armées kosɛbɛ tolo ko ani CEDEAO jamanaw olu ka kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi ko CEDEAO kɔnɔna la u bɛ fɛ ka kɛlɛcɛw dɔw de labɛn n'u kama ko force en attente tolo ninnu ka baara bɛna bɛn mun ma ko ka bamanciya wale kɛlɛ baara in a bɛ wara tuguni ka taa se jamana minnu bɛ yen ni basigibaliya donnen bɛ o kɔnɔna la tolo fangadafiriw ni a ɲɔgɔnnaw yɔrɔ ni fangadafiri kɔni kɛra jamana bɛ ɲagami CEDEAO ko ale bɛ fɛ ka ni kɛlɛcɛ ninnu olu de labɛn ka nin waleya fila ka a kɛlɛ n'i ye jateminɛ kɛ baara in yɛrɛ hakilila a nana cogo di nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ dɔ kɛra kunun ntɛnɛn décembre kalo tile 19 san 2022 a kɛra Guinée Bissau u ka faaba yɛrɛ la tolo ko ɲɔgɔnye in kɛra i n'a fɔ ɲɔgɔnye fila de min ye chef d'état major ye olu kɛlen ko ka ɲɔgɔn ye o kɔfɛ min ye chef d'opération de la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest o ye maa minnu yɛrɛ bɛ ni olu bɛ kɛlɛ daga la tolo olu de bɛ kɛlɛ in cogoya dɔn maa minnu bolo bɛ kɛlɛ in na n'o ye chef d'opération ye olu fana tilala ka ɲɔgɔn ye tolo hakilila min bɔra u ni ɲɔgɔn cɛ ko CEDEAO bi na ayiwa u sɔmina k'a fɔ ni wulikajɔ ma kɛ ni CEDEAO kɛlɛcɛw ma wuli k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ayiwa tolo kojugu min bɛ sen na n'o ye terrorisme ye n'o ye bamanciya wale ye tolo a kana wara ka jamana ninnu bɛɛ sɛgɛrɛ o de la min ye n k'a fɔ CEDEAO ka lasigiden min ni o ye ambassadeur ye Dr Abdel Fatou Moussa ale ye commissaire ye affaire politique bɛn ani lakana CEDEAO kɔnɔna la tolo ale ka hakilila la a ko ni kɛlɛcɛ minnu filɛ nin ni u bɛna bila sen kan tolo ko waati laban in na a yira k'a fɔ lakana yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka bɔ jamanaw de kɔnɔ ka jamana wɛrɛ sɛgɛrɛ tolo a kɛra i n'a fɔ sigiɲɔgɔnya ni sigiɲɔgɔn ni tasuma b'ale ka bugu la ne y'i sigi k'a lajɛ tasuma in a dɔ bɛ dɔ la a bɛ sɔn ka se i yɛrɛ sigilen ma CEDEAO ɲɛmɔgɔ de filɛ ka wuli k'u jɔ nin ye k'u bɛna kɛlɛcɛ dɔw fara ɲɔgɔn kan k'olu labɛn CEDEAO jamanaw kɔnɔna la min bɛ tali kɛ professeur Nazifi Abdullahi Darma ale fana ye commissaire ye CEDEAO ka kɔnɔnako bɛɛ lajɛlen dilali ale de b'o kunna n'o ye commissaire au service intérieur de la commission de la CEDEAO ale fana y'a yira k'a fɔ bɛnkan in tɛ dɔwɛrɛ ye CEDEAO tɛ se ka to a yɛrɛ ma ten fiyewu tolo ko u bɛ politiki kow dilan u bɛ fɛn wɛrɛw dilan tolo f'u ka wuli k'u jɔ ayiwa ni bamanciya wale minnu filɛ nin ye a ka se ka kɛlɛ u k'o de ma ko force en attente de la CEDEAO tolo u tɛna ja bamanciya wale dɔrɔn kɛlɛli ma dɛ ko jamana o jamana bɛ yen ayiwa tolo ko ni e y'i ka jamana ɲami walima ka fanga dafiri kɛ sɔrɔdasi ninnu bɛ wuli kama dɛ u bɛ wuli kama tolo u bɛ taa lajɛ ayiwa a ka jamana ɲagamina maa minnu kɛra sababu ye k'a ɲagami u bɛ tɛgɛ kɛ olu la tolo ni hakilila in a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ taara waati min na i b'a dɔn wa a fɔlɔfɔlɔ taara CEDEAO a ɲɛmɔgɔw ni Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron olu ka ɲɔgɔnye dɔ de kɛra a sen fɛ min ye CEDEAO kotigi min n'o ye Guinée Bissau jamanakuntigi ye olu u ka ɲɔgɔnye dɔ sen fɛ kuma in bɔra o de siratigɛ la hakilila in kun taara fɛn fɔlɔ min kama o de ye ko ka jamana minnu mana ɲagamini coup d'état bɛ k'u kɔnɔna la tolo ko ka basigi don o kɔnɔna la sisan u y'a taabolo yɛlɛma ko ka bamanciya wale ko o fana fara a kan nouvelle horizon ka fɛla don tolo yan'an ka bɔ ale ye nouvelle horizon
kɔnɔna la kosɛbɛ tolo a jaralen bɛ k'a fɔ ko Mali Mali jamana cakɛda dɔ tun bɛ an fɛ yan kosɛbɛ n'u kama ko appel de Genève association appel de Genève tolo ko Mali jamana y'a yir'u la k'a fɔ k'u ka baara a jɔra Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ ka sababu kɛ a ɲɔngirila pewu ka sababu kɛ mun ye ko siga kɛr'u la k'a fɔ u ni bamancikɔrɔw n'o ye sema maaw ye k'u bɛ jɛ la dɛ k'u bɛ jɛ la jɛ min ni a jɛ dogolen don kosɛbɛ o la sa ko a na kɛ bɛnkan yɛrɛ dɔ tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ k'u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ɲɔgɔn ye min ni maa si ma b'o kalama k'o ma ko huis clos ko a na kɛ o de bɛ ko in yɛrɛ o de ye ko in yɛrɛ kunba yɛrɛ ye kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale ka yamaruya kɔnɔ ani ale ka filɛli kɔnɔna la tolo ko Mali tɛ se ka kɛ jamana ye bi fiyewu maa min bɛ yen n'a ka bonya tɛ Mali kan maa min bɛ yen n'a tɛ Mali jamanadenw bonya maa min bɛ yen n'a bɛ fɛ ka baara kɛ ni Mali jamana ye ko bɛ taa munumunu sira wɛrɛ fɛ a tolo o de banna colonel Assimi Goïta ka filɛla ye o de ye an bɛ don min na ko bi o de la ko siga kɛra ni jɛrɛjɛkulu in na ni o ye association appel de Genève tolo k'u ni mouvement de l'Azawad n'o ye sema maaw ye k'u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ fo na kɛ ɲɔgɔn ye tun bɛ min kan o de ye kɛnɛya ani fura minnu bɛ di ka maaw furakɛ dɛ ko ɲɔgɔn ye in kɛra o de kan fɛn bɛ maaw furakɛ o bɛ taa kɛ dogo la mun na o dogodogonin dogo in dɛ jamana ɲɛmɔgɔw de bɔra o kalama n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira de k'a fɔra nin jɛrɛjɛkulu in ye n'o ye appel de Genève ye k'u ka baara jɔ Mali kɔnɔ yan pewu yan'a ka taa woloko yɛrɛ Nouvelle Horizon de ye nin kuma fɔ ni Nouvelle Horizon o fɔ Amadu a bɛ n'a fɔ min ye Soir de Bamako ye ale fana ye laseli kɛ a y'a jira k'a fɔ ko min ye an bɛ don min na i ko bisa ko min ye médiation internationale ko olu ye laseli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko banbagacimaw olu ka tagabolo kɔnɔna la min bɛ wele ko accord o kow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko bankɛ bɛ a ma ayiwa tolo ka kuma in f'i ka faamuya Soir de Bamako ka kuma de don a ko laɲini dɔ de kɛra ayiwa jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'ale bɛ wulikajɔ la bɛnkan sɛbɛn min n'o bololon bilalen bɛ ayiwa bɛn bɛ se ka na Mali kɔnɔna la cogo min na i kɛra maa minnu ye marifa ta jamana kama o Mali jamana ɲɛmɔgɔw o diɲɛmaa o tolo yɔrɔ nin bɛɛ de jɛra u bolonɔ bila sɛbɛn na ko min ma ko accord d'Alger accord pour la paix et la réconciliation ko a na kɛ laɲini dɔ de kɛra ayiwa laɲini ma se ka se a seyɔrɔ la o de la jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen n'olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'olu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na n'o ye accord pour la paix o de la cadre dɔ bɛ yen ko cadre stratégique permanent jɛrɛjɛkulu ninnu minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na n'olu ye Damiliki kɔrɔ ninnu ye sema b'a la plateforme du 14 juin b'a la tolo olu ka kuma lasela dɔ bɛ yen n'u kama ko Atayi Ag Mohamed ale de ye sema kotigi dɔ ye tolo ale de ko ayiwa ko bɛna ɲɔgɔn ye dɔ kɛ bi Kidal k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan bi tolo ko a na kɛ bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala nin ye a bɛ n'a fɔ bi olu ka laɲini ye min y'a ko la ayiwa a laɲini ninnu tɛ ka taa u jimisira de fɛ ko a sera sa olu ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye cadre stratégique permanent sema b'o kɔnɔ coordination des mouvements de l'Azawad ani plateforme du 14 juin olu bɛɛ lajɛlen de bɛ nin jɛrɛjɛkulu in kɔnɔ k'u bɛna ɲɔgɔn ye kɛ Kidali bi ko nka yanni o ɲɔgɔn ye min bɛna kɛ bi ko sema ani MNLA ayiwa k'olu fana tun ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda Kidali tolo a bɛɛ bɛ kuma ni bɛnkan sɛbɛn kelen de kan n'o ye accord d'Alger tolo n'i ye jateminɛ kɛ accord d'Alger in bolonɔ bilala san 8 an bɛ don min ko bi nin bɛnkan sɛbɛn in sen tɛ ka kɛ foyi de a ma waleya min kɛn bɛ bɛnkan ye ko Mali ka basigi sɔrɔ maa minnu ye marifa ta jamana kama olu yɛrɛ sɔnna tolo ko ka marifa bila jamana ka basigi min bɛ don bɛrɛ la u ka don bɛrɛ la min bɛ kɛ min ye u ka k'o ye tolo jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na san 8 bɛnkan sɛbɛn min bilala hali sisan tolo kuma caman b'o nɔfɛ a tɛ fɛsɛfɛsɛ ten ni jɛrɛjɛkulu ninnu de ko olu fana ye laɲini dɔ kɛ médiation internationale tolo k'u ka laɲini ninnu a na kɛ u ma se ka wasa de sɔrɔ a la bi k'u bɛna taa ɲɔgɔn ye Kidali mun b'u fɛ u n'o fana bɔ k'o da kɛnɛ kan Soir de Bamako de nin kuma fɔ dɛ tolo ale Soir de Bamako ka kuma kɔnɔna la halisa ko nin ye surasi kolon dɔ ye surasi kolon min n'ale ka baara bɛnnen tɛ foyi ma ka bin maaw kan
tolo ko ni jateminɛ kɛ binganikɛla n'o ye baarakɛri ye ayiwa zone industrielle la ni waleya kɛra yen nɔ ayiwa ko san laban in na tolo maaw k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la kosɛbɛ sabu san laban mana se ka ban tolo maa maa bɛ yen ko i bɛ fɛ ka ayiwa min bɛ fɛ ka ɲɛnajɛ kɛ tolo siraw fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛ u bɛ diyagoya u bɛ tɛmɛ n'o ye ka fɛn sɔrɔ u bɛ tɛmɛ n'o ye ko a na kɛ ni sɔrɔdasikɛ min filɛ nin tolo ni u k'a ma ko Jibril Traoré a bɛ armée de terre la Kati kan Sunjata k'a bɛ baara kɛ dɛ an bara soldat de deuxième classe Jibril Traoré de l'armée de terre en service au camp Sunjata Keita de Kati. O ye kuma ban pewu. Tolo a ka numéro matricule 59 399. O la sa fasiri ka kuma la tolo ko Baki Maw n'o ye brigade anti-criminel ye olu de ka yala yala senfɛ o taara bɔ ni cɛ in kan tolo zone industrielle la a bɛ ka sira da maaw ɲɛ o y'a sɔrɔ marifa b'a bolo n'o ye bamanan marifa dɔ ye tolo ko cɛ in a minɛnen kɔ gafe minnu sɔrɔla a bolo o y'a ye k'a fɔ ko Mali finitigi dɔ don n'o ye soldat de deuxième classe ye Jibril Traoré a bɛ armée de terre la tolo ko a yɛrɛ binna maa min kan n'o ye moto taxi bolila dɔ ye Gadri Karambe o ye moto taxi bolila dɔ ye min bangena san 1987 Bayangara Seku ani Sambi Karambe olu den don a yɛrɛ bɛ Ngomi de tolo ko a binna o de kan ka a kun ɲini ka na o de ye bolofɛn minɛ a la nka brigade de gendarmerie maaw o kɔni y'a minɛ k'a don o bolo a b'olu de ka bolo kan bɛ waati minɛ ko sisan yana ka bɔ soirée Bamako kɔnɔ tolo ko bamanci jɛkuluba min bɛ yen n'u k'a ma ko Jenim ayiwa Jenim kɔni ka min yɛrɛ sagokɛ de bɛ Jenim bolo bi jamana kɔrɔnfɛla la ko maire min bɛ Soni Albert maire tolo k'u ye bagabagali wale dɔ ta ka ɲɛsin a ma Soni Albert maire a na kɛ u ye bataki dɔ de ci a ma n'o ye Jenim maaw ye k'a fɔ a ɲɛna ko u mago bɛ $30,000 la $30,000 i b'a di kun dɔn soir de Bamako ka fɔ la ko olu ka kɛlɛ sara olu ye min kɛ kɛlɛ la ka maaw lakana ko k'o sara di olu ma k'u ye lettre ci Soni Albert maire de ma k'a fɔ a ɲɛna ko a ka $30,000 di olu ma k'olu bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka dugu lakana ko olu sara $30,000 ko k'o di olu ma Soni Albert yɛrɛ tolo a filɛ nin ye Gawo mara de la ni jateminɛ kɛ bi k'a bɛna fɔ Gawo mara in na tiɲɛ yɛrɛ la bamaciw ka yɛrɛsagokɛ a bɛ ka kɛ dantɛmɛba soir de Bamako de ye nin fɔ dɛ ayiwa n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ Amadu an bɛ don faso ka walanba kɔnɔ n'o ye l'essor ye l'essor ale ye ɲɛfɔli kɛ a y'a jira k'a fɔ ko don belebeleba min n'o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ sa ka ɲɛsin min ye migration ma ko o don ko o kɛrɛnkɛrɛnni a b'a ka waleya an bɛ don min na i ko bi kosɛbɛ tolo l'essor kumana a y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen de jɛra ka min ye tunga ayiwa tunga bɛ se ka don ba la cogo min na n'o ye maa minnu bɛ yen n'u b'u faso bila tolo ka taa faso wɛrɛ la ka taa fɛn ɲini tolo min bɛ taa sababu bɛ taa ni min ye tolo ni tungalatala ninnu u ka se ka o don kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka bila u ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o de bɛ bɛn décembre kalo tile 18 ma Mali la yan nɔ ko a bɛ ka ɲɛnamaya a bilalen bɛ minɛn min kɔnɔna la o de ye ko tunga taga yɛrɛ a bɛ se ka lawaleya ka ɲɛ cogo min na ani sini ma sinikɛnɛ ma ayiwa baaraw bɛ se ka boloda tunga ta bɛ se ka nafa ɲɛ tunga talaw ye cogo min na o de la baara min bolonɔ bilala baara min bɛ ka kɛ Mali la yan tolo ni a daminɛna décembre kalo tile 19 a bɛ taa kuncɛ tile 21 Kulukoro mara la Kulukoro gouvernorat kɔnɔna la ko a yira k'a fɔ maliden minnu bɛ yen n'u taamana ka taa jamana kɔ kan olu ka ministre n'o ye Alhamdu Ag IN ale tun bɛ kɛnɛ in ka ye ka taa se an ka jamana marabaa caman ma Union européenne ka lasigiden min bɛ Mali la yan n'o ye Bart Ouvrier ka taa se min ye Organisation internationale pour les migrants OIM olu fana bɛ kɛnɛ in ka ye tolo ni don min filɛ nin
n'a bilala senga journée internationale des migrants ayiwa san o san nin don in bɛ ɲɛnɛmaya tunga taala olu tɔgɔ la n'i ye jateminɛ kɛ a bilala senga yɛrɛ décembre kalo tile 4 dɔ san 2000 ko Mali kɔni k'i bolonɔ bila a sɛbɛn in na ka sɔn a ma o fana ka ɲɛnɛmaya diɲɛmaa tɔw fɛ o kɛra juin kalo tile 5 san 2003 o de la san o san ayiwa diɲɛ bɛɛ lajɛlen Mali bi fara u kan tolo ka se ka nin don in ka a ɲɛnɛmaya kɛnɛ ka ye min ye Union européenne ka lasigiden min bi yan n'o ye Bart Ouvrier tolo a y'a yira k'a fɔ ko Union européenne kɔni ka dɛmɛ tɛna to kɔ fiyewu ayiwa Mali bɛna fɛɛrɛ minnu bila sen kan ka se ka maa minnu bɛ yen n'u taamana ka taa tunga la tolo ka se ka u dɛmɛ sabu ko tunga tolo n'i taara tunga la a t'i n'a fɔ ko e ye damanama ye walima ɲinɛ bɛ kɛ i kɔ k'a fɔ de e dɛsɛra walima e bɛ yɔrɔ wɛrɛ tolo ɲinɛ bɛ kɛ e kɔ Union européenne ɲɛmɔgɔ ko nin ye ayiwa siraw de ye hadamaden tolo n'i bɛ bɔ i faso la ka taa yɔrɔ wɛrɛ i ni hakɛ de ka kan Union européenne ko k'a bɛ Mali dɛmɛ o sira kan min bɛ tali kɛ Pascal Reyten ni jateminɛ kɛ ale fana bɛ OIM chef de mission OIM a y'a yira k'a fɔ ko bi Mali ye jamana ye tiɲɛna ŋana Mali ye jamana de ŋanaya bɛ di maa min ma sabu jamana min bɛ n'a y'a bolonɔ bila sɛbɛnw na k'a fɔ a sɔnna a ma tungalatalaw ka hakɛ o hakɛ bɛ yen k'o bɛ se ka lafasa cogo o cogo ayiwa ko Mali sɔnna o ma ko wa ko baara dɔw bɛ yen minnu kan ka boloda san nataw la k'a daminɛ sisan fo ka taa bila san 2030 la walima san 2063 n'o Union africaine kɛlen bɛ k'o boloda tolo min ye tungalatalaw ye u ka hakɛw ka se ka lafasa ko n'i y'a jateminɛ bi bi na maa miliyɔn 100 ni maa 90 tolo malidenw na olu de bɔlen bɛ ka taa tunga la bi a yira k'a fɔ min taara sanfɛ o min taara duguma o tolo nin bɛɛ ni hakɛ de ka kan o de la ko Mali la yan ayiwa kulukorokaw fɛ yen a yira k'a fɔ nin jɛrɛ min kɛra ayiwa Alhamdu Ag IN ani ambassadeur Union européenne ani OIM maaw u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna tile 2 baara min kɛ nin ye tolo sigafɔ bɛna kɛ ka hakililaw falen don ma don min tɛ bi ye ayiwa tungalatalaw bɛ se ka lafiya u ka tunga la cogo min na l'essor de nin kuma ni lesɔri y'o fɔ Amadu an ɲɛsin min ye indépendant ma ale ko min ye sariya sɛbɛn min ni o bɛ jamana ko kunna an bɛ don min na i ko bi n'a bɛ wele ko constitution sa ko ale bakurayali a waleyali ko min ye jamanakuntigi ye Assimi Goïta e ko a ma maaw sugandi de tolo ni ye jateminɛ kɛ l'indépendant ye nin kuma fɔ an ka jamana sariya sunba kura ni a bɛna dilan ayiwa tolo ko jɛrɛjɛkulu kura dɔ bilala sen kan yɔrɔ jɛrɛjɛkulu fɔlɔ dɔ tun bilala sen kan min ye sariya sunba in sɛbɛn n'o ye commission de rédaction ye ko jɛrɛjɛkulu kura wɛrɛ o sugandira jamanakuntigi fɛ ni u k'a ma ko commission min bɛ yen n'a bɛna baara in ban pewu tolo ni commission min filɛ nin ale ka baara bɛna bɛn mun ma ka ayiwa min y'an ka jamana sariya sunba kura in ye n'o ye avant projet ye a baara kuncɛ baaraw ka se ka o bila sen kan a yira k'a fɔ maa min b'a kɔnɔna la a bɛ se maa 51 ɲɔgɔnna ma jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale de ye sariya ta n'o ye décret ye kunun ko k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu ayiwa tolo ko tile 15 de b'u bolo ka se ka nin baara kuncɛ joona commission min filɛ nin ye n'u k'a ma ko commission chargée de la finalisation du projet de constitution tolo k'u bɛna baara min kalifalen bɛ u la u kɔni bɛna jamana sariya sunba in a sɛbɛnna k'a ban sa u bɛna lajɛ mun min b'a kɔnɔ mun man ɲi mun kan ka to a kɔnɔ mun ni mun kan ka kɛ a la a tolo i n'a fɔ jamanadenw y'a laɲini cogo min na n'i y'a lajɛ maa hakɛ minnu sugandilen a kɔnɔna la jamanakuntigi yɛrɛ ye maa 5 sugandi gouvernement ye maa 5 sugandi conseil national de transition ye maa 5 sugandi au conseil des collectivités o ye maa 1 sugandi conseil économique social et culturel maa 1 min y'an ka autorité administrative ye indépendante olu ye maa 3 sugandi politique maaw ani an ka laadalatigilamaw olu kelen-kelenna bɛɛ bɛna maa 5 de sugandi ko société civile maaw fana n'o ye fasoden jama ye maa 3 bɛna bɔ olu fan fɛ syndicat u baarakɛlaw ka lafasalikulu maa 4 bɛna bɔ olu fan fɛ maa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na groupe signataire de l'accord maa 3 finitigiw
olu bɛna maa fila sugandi kosɛbɛ ordre professionnel n'o ye baarakɛlaw ka jɛrɛjɛkulu ye kosɛbɛ kɛnyɛrɛyew olu bɛna maa fila sugandi conseil national des personnes âgées an ka maakɔrɔbaw maa kelen kosɛbɛ groupement des femmes n'o ye musow ye maa fila diaspora tungalatalaw maa fila kosɛbɛ conseil national des jeunes n'o ye sifinnakaw ye maa fila kosɛbɛ tolo nin bɛɛ bɛ bɛn maa 51 ma minnu bɛna an ka sariyasunba in a baara kuncɛ baara ka o se ka o boloda u k'a teliya ayiwa tolo yan'an ka bɔ l'indépendant kɔnɔna la tolo ko nin ye waleya dɔ min kɛra sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ yen a filɛ nin ye Nampala Nampala ale sanubɔyɔrɔ kosɛbɛ tolo ko waleya dɔ kɛra ye min na a cɛjuguyara kosɛbɛ sabu ko fagali yɛrɛ bɔra a la o ma ɲɛ dɛ ko maa kelen kɔni bɛ yen a bɛ n'a fɔ finitigi minnu bɛ yen ni olu bɛ nin sanubɔyɔrɔ in kɔlɔsi kosɛbɛ ko fɔɲɔgɔnkɔ de donna sifinnakaw o ni nin sanubɔyɔrɔ in kɔlɔsilibaw ni ɲɔgɔn cɛ tolo Nampala filɛ nin ye Sikaso mara de la kosɛbɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ sanubɔyɔrɔ min filɛ nin n'a bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na kosɛbɛ ko sifinnaka dɔ denmisɛnnin dɔw mana kɛ olu de wulila ka don sanubɔyɔrɔ in kɔnɔna la yɔrɔ sanubɔyɔrɔ kɔni tolo kɔlɔsili bɛ yen yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don o tɛ hali jamanakuntigi da ko denmisɛnnin dɔw de wulila k'u bɛ taa don sanubɔyɔrɔ in kɔnɔna la société in yɛrɛ canadien ka société de don n'u kama ko Urbex Resources kosɛbɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin fitinin dɔw de bɛ yen olu de la yɔrɔ damandaw de bɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka tolo fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ bɔra yɔrɔ jumɛn na yɔrɔ in fɛnkolo a b'o de commune kɔnɔna la Sikaso mara la minnu bɛ yen n'olu bɛ dama bɔ tɛgɛ la ani minnu bɛ yen ni olu ta ye sanu bɔli mansinbaw la ko yɔrɔ ko de y'u bila ɲɔgɔn na e ta ye yan ye ne ta ye yan ye e kana tɛmɛ yan kan n tɛ tɛmɛ yan kan tolo o yɔrɔ ko de nana u bila ɲɔgɔn na min bɛ tali kɛ denmisɛnnin ninnu olu wulila ka taa don sanubɔyɔrɔ in kɔnɔ u sigar'u la min kɛ a na kɛ lakanaba ninnu ko ni marifa ci denmisɛnnin kelen ni tora a la kelen joginna o de la min ye société canadienne Urbex Resources ale yɛrɛ communiqué kɛ décembre kalo tile 15 tɛmɛnen alamisa tɛmɛnen waleya in yɛrɛ kɛra alamisa tɛmɛnen tolo k'a fɔ ko ayiwa ko tiɲɛ don ni waleya in kɛra ko denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu tun bɛ ka minnu bɛ damabɔyɔrɔw la olu taara munumunu u ka yɔrɔ in na u tun b'a da de fɛ k'u y'u to a munumunu a da fɛ ayiwa lakanabaa minnu kɔni bɛ yen olu ye marifa ci marifa cira min kɛ min ye maa kelen o ni tora a la kelen o joginna o de kɛra sababu ye ayiwa min ye wulikajɔw kɛra denmisɛnnin ninnu olu caman de wuli bɛ ka t'u firi nin sanubɔyɔrɔ in kan tolo ka sɔrɔ ka kɛnɛma a sokɔnɔmina k'o kɛ kɛnɛmɛmina ye Ala ka jisuma k'a fura ye a bɛ dansigi kɛ gafew la tolo ko waati sera an n'a bila yan ni Ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan inchallah gafe kuraw mana bɔ o lakale an lamɛnbaaw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ